24 nyanga kuna fono nye bamanankana Ambalma lamenikela ou salam alaikum ou klobe radio Bamako 24 de Kana kabo malikona na munumbi kan lame jamana fan jamana kononi jamana koka ka ubela jele funi ka kunyumandon au sokole mba ka radio Manila Bamako 24 mimbe inabe kuna funi lateme au bela jele togola jema dongodo abalma gena udenga abdula kwalife ka soro nyema ba ni asuru beteli ka jije sarila alebi ka bara ubela jele jetemine ka ufuni ka kunyumandon faso kononi faso koka doere taw maka usigi ga kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israelka kuna foni gere an sigile flekeneka odeka ngabe bi kuna foni la sotima biye juma e la horoma dumba biye juma e bodo kedon juma e bodo fema mi kan fe bi abala ile mine bay masara mani ala kanga bodo kele bela gele mine bi juma o benembe na dara 5 kalo folo janvier kalo do bio klechegi 5 kalo folo ka be bafla ani muga ani kele sama farafingalo benia sunube talike 100 kalo duruna ambadana kafo bio kle muga ani nani de hijra samba kele kemenani ani binani flasano dugo debike alaka nyeka dama bakurba fola bi kuna funu fle kauladane kafo kunungo mali ministri nyama koro ale tarani gata da dairo labana ko kira choko jumenela kuna funu yenye folikola anga jamana konena kulu membe wele ko seder ni yasuru yarasbata ale kanuba uka kulu olu ya yire kafo bijuma na la sonama ubina wuli ko jo komini 3 ale tribunal dala kata yemine o kobe chiko jula kuna funo yenye folikola dogo fri marabulo konena lakana balya koni kuna singo wuli ga jokke bado wuli ga jokke marafatiki do kana dogo fri dugume wuli ko dogo fri ba kana mado mineni katanu ye foni yoraina nyema sorola kuna funo yenye folikola nuru bina ka kuna fula pamba be kafra kuna funo wera ubina fara lasoma balma kana udenga fa Abdullah Kubali alaka nyeka dama kuna fono amba da meneka loda kafo anga jamana ministri nyama koro Modibo Keita ale mimbe ni asuna e ministri nyama kanga jamana konena sienfla amba lona kafo ayo kego fla bala gele kana lete ministri nyama shite maliko na mi ministri nyama yake maliko na sienfla amba lona kafo ale de oke aye ministri oke kamni Musa Traoré klela o kofe Alpha klela ministri oke kakla kana Ibrahim Boubacar Keita kanu ka ministri yake no ministri nyama yake oklela masara manika wele stralima a janajaw bala yele kera kunungo kalabangaw fe baw kumbe kene ka fan bala yele fe ma batama be munu kuka tani ta kanye sama e bara miga jamana kono na ko maladugo ko madugo mashikil na uya funika tanuka barkada ministri nyama milia sono e ministri nyama koroye Modibo Keita a fatura ka shito sanye biolo vlani shekina ma chamanga fola ko Modibo Keita kika da kwa e joroba uta jamana kono na kateme kuma kulumara tedore Jiembe tanimado no sokmara tuwe dona ulara tikinyena alaka barabara no gani salama fure bela gele jamana nyema utumba keneka uya jira e bunya mununga kudasi ni bela gele ma alaka barabara no ya Modibo ya rabbi alaka na jamana nema taufe na mburai ambala na kafo be doga fri marabulo kona na uliga jokoni sangani wati bele kona na uglibi ga dunde ayira la kafo basi bala miniya sorno kuma choko ne meka mini sangaja kuna singo marfatiki dawde nana dogo fri dugumbe ni asoro ko dogo fri ba kana wuli ga jota ni kanya siyema ako senfe wiye ka doga fa mado ni kulu mene kata nogo sona do ambalo na ka fani ka doga fo barakela do kulu mene kata ma fla kulu mene kata no ye foni yoroina ukwani mai flo ma ukama gwane mbede kuna foni fo idilente mauma sigidala macho manga fola kwani mbarambe sina bineni madabla ko kwani ka doga fo abike so ni ka mau kwani ka basketball ni ka choko kuma kurumara tedore bere yele gwane mu kamana na kokoto sena ubega tasma do furula alisita ubara kwani besena sera dobe ni watina doga fri marabulo kona na ko be choko jumene la angalame adamade mene yere la hala do mona bi ala barka danwe gela mu ansro doga fri commune kono ka damne le 6 octobre kana 6 samo janvier 2021 anyebe tasma yele munani anga suma tiga bal munu bi ko kono kregere mo farabo ko nana o déplacer la ko suma tiga bal munu tuy ani anyoro ke doga fri commune dugu suma munu be ni umatike akolon dugu ka chan abta tari bahakla ni jadi suri kontan bi 100 kalo folo 100 2021 on niso jale kungo da blale mo tsige se kungo la o tasma bla molola dogo fri commune kono anga kungo da mun biano ka damne ka 3 ka de ka 1 amolo munu be ni olu masige kan jadi suri flaka tasma bla o molola ni ta dogo fri commune kono molo kambale munu be ni jadi suri ke ka tasma bla molola ta nigma talika sira dola uya foto ko na dore tede basigi bisega maray suro ko mina ala ko sabati na mboray seder arasbat ka ton yoye
olu y'a yira k'a fɔ ko arasibati minɛna minɛ cogo min na k'a kɛra sariyaso kɔnɔna wa u bɛna wuli ka jɔ ka bi yɛrɛ ka se ka taama dɔ n'i y'a sɔrɔ bolodalen b'u fɛ o taama n'o ma se ka kɛ u bɛ taa communauté tribunal da la bi ka taa yen kɔni ka taa o minɛ k'a sɔrɔ kɛ arasibati k'a minɛni bɛ minɛ cogo min na k'a tɛ sariya kɔnɔna na u ye kunnafoni lawuli k'a ɲɛfɔ a kumatigi maa min ye Abakari Yelikoye don ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Barika n'i taara ni ko ye sariya sira kan ni fanga bɛ mɔgɔ minnu bolo bi n'olu yɛrɛ y'a jira n na k'a fɔ ko sariya tɛ an kɔni an bɛ sariya bato mais an bɛ passer à la vitesse supérieure o vitesse supérieure mun ye constitution kɔnɔna la fɛn caman de bɛ yen nɔ minnu o dilen bɛ anw ma comme an ka hakɛ ni an tun ma sɔn ka minnu utiliser fɔlɔ on sera obligé ka tɛmɛ olu sira fɛ o fɔlɔ ye jumɛn ye o ye marche ko ye. An y'a jira k'a fɔ la marche vendredi à 14h an bɛ bɔ k'a daminɛ place de la liberté la ka na monument de l'indépendance la donc o yɔrɔ la an ko an bɛ demande ladon fɔlɔ an ye demande ladon kunu an ye demande bila ka taa commune 3 mairie la marche o ye an ka hakɛ ye constitution b'o o d'an ma mais au-delà de la marche an ko an tɛ dan marche dɔrɔn ma an bɛ plan wɛrɛw prévoir o plan minnu n'an y'a décidé k'a prévoir o ye jumɛn ye an ko bon n'u banna ka marche di an ma an ka plan B bɛ kɛ min ye. Le même vendredi, on va se retrouver devant le tribunal de la commune 3. En Béla, je vais me au Dala. Donc, on va mettre vendredi. Nous, on a autorisation d'Ama. On va mettre commune 3 tribunal da Ambetaï. On va toucher, on va mettre Katanjo, on va mettre message, on va mettre véhicule, on va véhiculer au Dala. La première action est plan B. On a connu au Boraïno. La semaine qui va suivre, on va se retrouver devant la sécurité d'État. Sécurité d'État, en fait, la Jérémy-Nyon sera à partir de la semaine prochaine. N'a pas la sécurité d'État dans là. Les jours suivants, en Ménon sera qu'à aide là. Parce que déjà, enquête qu'on a là, où il y a des gens qui qu'à aide là, enquête chaman fera qu'à aide qu'on a là. Montage politique fait on fait qu'à Nicolas, à ma boyorochi, ni sécurité d'État ni qu'à aide. Donc maintenant, où est-ce qu'on a en boulot? N'ingba talega Abakari Yelikoye la, kuma kolomara te dorei. Wuliga jami mbɛ sena bi ka ɲɛ sera sabati ma o baaraw bɛ se ka bolo ka cogo min na o y'a kunba di ala ka jamana basigi n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ walanta min bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲɛfɔ la min ye ka dɔn k'a fɔ wuliga jami n'a kɛra k'a dɔn k'a fɔ bi mun ni mun de kan ka kɛ min bɛ tali ka dɔn k'a fɔ kɛnyɛrɛye kalansow ka ɲɛma olu y'a yira k'a fɔ ko ni min bɛ ka kɛ k'a kɛcogo kɔni e ka dɔn k'a ma kɛ sababa kɔnɔ kosɛbɛ dɛ walasa ka pɛrɛtigɛ d'an ma o ɲɛma min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ Abdullah Kasim Touré ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ka association n'o ye école privée ka association ye an ye association min ye an ka organisation na a b'a daminɛ supérieur la ka taa bila fɔ école de base la jardin d'enfants la maternelle la donc bɛɛ de b'a kɔnɔna la mais réalité tɛ kelen point dɔw bɛ yen an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la mais point dɔw bɛ yen o ye dɔw de ka yɔrɔ ye ka tɛmɛ dɔw kan donc minnu bɛ supérieur la ani minnu bɛ école de santé la ani minnu bɛ fondamental la ni école ma dayɛlɛ wariko kuma tɛ masa si tɛ taa wari sara k'a sɔrɔ école ma dayɛlɛ a den ma taa kalan daminɛ bon o école minnu bɛ yen dun musaka dɔw b'u kan min ye wajibi o seko tɛ min na n'o y'a sɔrɔ i bɛ location la i bɛ so location sara ji ni courant n'o bɛ yen wajibi ye ji bɛ jeni courant bɛ jeni hali n'a jeni k'a tɛ écoledenw bɛ yen wagati min na hali n'a t'o bɔ administration ma en place olu kɔni bɛ baara kɛ bon salaire fana bɛ yen minnu kan ka assurer mɔgɔ minnu bɛ bolo n'olu ye permanent ye n'i ye m'olu bila chômage technique la n'u bɛ yen kɔni kalan kɛra kalan ma kɛ olu sarali ma wajibi ye donc o ye dépense ye an b'a fɔ minnu ko dépense incompressible donc o tɛ se ka sɔrɔ cogoya si la fo ni école taara ni mɔgɔ nana k'olu ka inscription kɛ o y'o niveau ye bon niveau filanan maintenant o ye jumɛn ye o ye minnu ni gouvernement yɛrɛ ka écoledenw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ école privée de bɛ année scolaire préfinancée san o san depuis octobre fo ka taa se paiement ma école privée yɛrɛ de b'u jɔ ni ko ye banques de b'a accompagner ani microfinance olu de b'an dɛmɛ pour que an ka se ka charge supporter an n'o contrat min b'a n'olu cɛ o ye octobre de ka taa bila le 30 juillet la ni le 30 juillet tɛmɛna dɔrɔn bɛɛ bɛ tomber pénalité kɔnɔ ni don tɛmɛra pénalité kɔnɔ banque o microfinance tɛ baraji ɲiniyɔrɔ ye o e bɛ i mako dilan mɛ olu fana b'u ka nafa ɲini donc o ye kɔlɔlɔba ye gɛlɛyaba ye min bɛ se olu ma an dun bɛ don min na ko bi école privée ka paiement tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a bɛ retard la kosɛbɛ parce que wari min kan ka sara depuis mois de mars ka tila ka filanan sara mois de mai la n'a fɔra k'a fɔ ko an bɛ janvier san kura la a kɛra san fila ko ye k'a sɔrɔ o ma sɔrɔ kungo don. a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala fɛn o fɛn basigi ka jɛ san ka jamana ma n'i y'a sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ walan tɛli ko kuma min bɛ senna bi fɛn o fɛn y'an ka jamana basigi ala k'o sabati n'an bɔra ye an b'a dɔn k'a fɔ bi lakɔli karamɔgɔlaka minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu ka bɛ wele octobre kalo tile 15 minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u ye sɛbɛnfura tɛgɛnɔ bila
olu ka lafasali tɔn u y'a yira k'a fɔ nin baara minnu bɛ senna bi i k'a dɔn ko tiɲɛ la ka kan i k'a dɔn a baaraw tɛ sababa minɛ kɔnɔ na wa k'i k'a dɔn ko nin kɔni bɛ kɛ sababu ye ka se ka kalanko yɛrɛ ka se ka bali an ka jamana kɔnɔna na kalandenw ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ u ka kalan kɔni ka segin kɔfɛ o kumatigi maa min ye Alimudu ale b'o ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Mais an kɔni ko an bolo wala dɔ de kan ka se ka sigi walasa école se ka taa cogo min na parce que n'i y'a ye a bɛ fɔ ma ko fo ka se ka yɛlɛma dɔ de sɔrɔ k'a fɔ ko chaque fois ka école datugu an ka bɔ la ka solution dɔ ka sɔrɔ au moins école denw o ni kalan ka se ka rester en contact pédagogique o ni école tɔ ɲɔgɔn bolo parce que denmisɛnninw fana tɔɔrɔ so an ka jɔrɔnɔ fana filanan ye min ye denmisɛnninw mana to so o tɛ to so kɔnɔ u bɛ bɔ kɛnɛma u jɔn tɔ ka tigi bɛ taa di ɲɔgɔn ma ni bandiw vagabond drogutalaw etc. o ye dugu kɔnɔna ye n'i taara an bɛ yɔrɔ kelen la nord ni centre la denmisɛnninw ma taa école la u taa yɔrɔ tigɛ di bandiw ni jihadistes mɔgɔw ma donc an bolo fɛɛrɛ de kan ka ɲini walasa ka crise min bɛ yen min ye kɛnɛyako ye o jɔrɔ bɛ bɛɛ la an dalen dɔ la mais a kana to o crise banna an kana taa crise wɛrɛ la a bɛ fɔ ko crise sociale parce que n'a bana bi sini an ka taa école la ka taa sɔrɔ san foyi tɛ yen san banna ka ban kalan ma se ka kɛ an ka école bɛna mɔgɔ sugu jumɛn de former vagabond bandiw etc. donc an jɔrɔ donc o de kama an y'a laɲini gouvernement fɛ u ka fɛɛrɛw kɛ walasa mɔgɔw bɛ se ka kisi cogoya min na olu ka basigi walasa ka fɛɛrɛw ɲini école ka se ka taa denmisɛnninw ka kalanko ye an hamina ko ye kuma bɛɛ wagati bɛɛ parce que n'i y'a mɛn école karamɔgɔ ye école so de bɛ yen n'i y'a mɛn ko école karamɔgɔ ye école den de bɛ yen donc o y'an jɔrɔ ko kuma bɛɛ mais o tɛ k'a ye o fana t'a fɔ k'a fɔ k'i bɛ laɲini na k'a fɔ ko jɔrɔnako min bɛ yen k'i tɛ se k'o lafɔ hali ɲinan an bɛ k'a fɔ école ka taa an b'a fɛ école ka taa pour que denmisɛnninw ka taa école la mais o t'a bali n'a crise wɛrɛ nana n'o gɛlɛya wɛrɛ nana parce que gɛlɛya dɔ bɛ sen na n'o sigira sen kan o b'an jaabi tuguni an filɛ ka taa mouvement na donc o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la mais ne mouvement tɛ jɔrɔnako ye min ye an b'o fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye walasa an ka se ka solution sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ pour que denmisɛnninw ka taa école denmisɛnninw min bɛ taa école la o y'an bɛɛ den de mɔgɔ kelen denw tɛ jango an bɛ école publique de la école publique bɛɛ b'a dɔn fantan denw caman de bɛ école publique i n'a fɔ an yɛrɛ an denw de bɛ école publique donc a jɔyɔrɔ b'an na kuma bɛɛ ale k'an to mouvement de grève la a jɔyɔrɔ b'an na mais u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la fo que mɔgɔw k'o yɔrɔ faamu. ni n bɛ taa kɛ Alimudu la kuma kolomara tɛ dɔ wɛrɛ bɛ u bɛ wulikajɔ min na bi ko n'i y'a jateminɛ tiɲɛ la ka kan ka jamana kɔnɔ na a bɛ taa gɛlɛya minɛ kɔnɔ na ala ka kelen ɲuman ma an ka jamana k'a basigi n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ fasoden dɔw walanta min n'i y'a sɔrɔ n'a bɔra ma fasoden dɔw b'a tila de dɔw b'a jira k'a fɔ k'a ka kɛ dɔw b'a jira k'a fɔ k'a ni kɛli kuma kan an ka fasoden dɔw ka sariya lamɛn. École ta tun ye u tun y'a bila le 5 la on a vu que c'est décidé ka bila le 25 la a bɛnna anw ma ka da mun kan c'est vrai que an ye san fila kɛ kalante o jɔrɔ b'an na mais min jɔrɔ b'an na sen na o ka jugu ni kalanko ye parce que an ka denmisɛnninw ni ko de don parce que ni a ma ɲa ko covid bɛ yen président yɛrɛ bɔra télé la k'a fɔ ko a bɛ ka juguya ka taa fɛ n'an ye école dayɛlɛ condition na a bɛ gɛlɛya an bolo parce que an bɛɛ b'a dɔn ko denmisɛnninw bɛ classe kɔnɔ souvent mɔgɔ 50 mɔgɔ 60 mɔgɔ 70 la bon disposition dun tɛ yen nɔ kosɛbɛ pour ka denmisɛnninw lakana. n'i y'a fɔra ko denmisɛnw ka taa ton ɲɔgɔn kan tantɔ kilasi kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka virus cari jamana kɔnɔ voilà u k'a bila kɔfɛ en attendant que dɔ ka bɔ virus fanga la. ne b'a dɔn bana in bɛ yen lakika ka don a bɛ yen dɔw yɛrɛ b'a fɔ de n'a bana bɛ dɔ la u k'o yira an na ne ko i ma taa dɔgɔtɔrɔso la n'i b'a fɛ ka banabagatɔ ye taa dɔgɔtɔrɔso la u b'a yira i la mais e b'i sigilen to i ka so bɛ i sigilen to sugu la ko ma banabagatɔ yira e la n'i b'a fɛ k'a ye wuli i ka taa u b'a yira i la bana in nɔnbara t'a la koyi nkalon t'a la donc ne t'o mɔgɔw la minnu b'a fɔ halisa ko bana in tɛ tiɲɛ ye u bɛ hakɛ to bana in tɛ tiɲɛ ye o ye yɛrɛ faga suya de ye bana bɛ ka mɔgɔ joli faga diɲɛ in kɔnɔ halisa ni mɔgɔ bɛ sɔrɔ min b'a fɔ ko a ma da o bana la o tɛ kabako ye ne kɔni bɛ min fɔ an k'an yɛrɛ tanga nunadonna nin bɛɛ bɛ se k'o sɔrɔ sisan a da kɔni jiginnen don kɛmɛ kɔni ala ka bɛɛ dɛmɛ i ka se k'o sɔrɔ ka i yɛrɛ tanga k'i ka sokɔnɔmɔgɔw tanga ka mɔgɔ tɔw tanga i fɛ. u ka to k'u tɛgɛw ko kuma bɛɛ n'u sera ekɔli la tɛgɛko safunɛw ka d'u ma ani gel ninnu ni fɛnw hali n'u bɛ so fana an fana b'u tɛgɛw ko kuma bɛɛ. segu kan ka lakana daminɛ so an b'a ye caman bɛ yen nɔ u tɛ lakana kɛ so bana in sira fɛ parce que denmisɛnnin bɛ bɔ so kɔnɔ masigi t'a la u tɛ fɛn fɔ a ye u t'u tɛgɛ ko u tɛ fɛn kɛ u bɛ taa balontan ni fɛn ninnu na
alors que vraiment an ka fara ɲɔgɔn kan ka gouvernement dɛmɛ pour ka bana in kɛlɛ. École in bilali kɔni an bɛ fɛ a ka ta joona parce que ɲinan san an tɛ privé ta dɔn dɛ an bɛ gouvernement la an ma kalan yɛrɛ kɛ an kɔni bɛ fɛ an ka taa an se ka caman kɛ yanni an ka na kɛ fɔlɔ ta ɲɔgɔn ala ka kisi ma. Ne bɛ 11e na n'a y'a ta ka lajɛ ni gɛrɛfu ko in kɔni a ma nɔgɔn tiɲɛ yɛrɛ la parce que an bɛɛ de maliyɛn den jamana avenir y'anw ye bon n'a tilala k'a fɔ mais an t'a la ka kalan kɛ kɔni c'est grave ni école kɔni taara ka ban an ka kalan kɛ o kɔni ka sa. Ni ko bɛ ka futuri daw kana u y'a fɔ cogo min na jamana in kɔnɔ bi fɛn fɛn ka dɔ ka fɔ bana ko min n'o de bɛ ka ko caman ni k'o segin sen ni k'o ko caman ni k'o bɔ a minɛ kɔnɔ ala ka bana in ni ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana sen na n'an bɔra yen an balona k'a fɔ coronavirus min n'an da b'a kuma na e k'a dɔn ale bilama an ka jamana kɔnɔ a bɛ cogo di mun ni mun de bɛ malidenw n'i y'a sɔrɔ dɔw bɛ k'a bila danabaliya minɛ kɔnɔ hali bi futuri dɔ bɛ ka tila da ko sen fɛ an ka dɔw lamɛn. donc k'a f'u ye bana in bɛ yen bɛɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi bɛɛ ka to ka i tɛgɛ ko safinɛ la ani ji ka gel k'i tɛgɛ la bɛɛ fɛnɛ ka to ka masiki don ani ka gɛrɛ ɲɔgɔnna ba k'o dabila donc an y'o message yɛrɛ kɛ fan bɛɛ waati ye jeunes ka waati don rencontre waati don ɲɔgɔn ye waatiw don donc mun mana se an b'a ye k'a fɔ maaw bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ alors que covid ye gɛrɛ ɲɔgɔn na bana de donc c'est pour que an bɛ fɛ ka mɔgɔw kunnafoni u yɛrɛ kɔlɔsi halisa kosɛbɛ u ka gɛrɛ ɲɔgɔnya dabila u ka masiki don u k'u ka baro kɛ u k'u ka dumuni kɛ de préférence mɔgɔw ka to so donc o bɛ se ka to maa caman bɛ se ka kisi bana in ma donc vraiment o lancement de tun bɛ yan mɔgɔw bɔra mɔgɔw ye message faamuya message kɔfɛ sensibilisation kɛra sugu kɔnɔ donc vraiment a diyara bɛɛ ye donc an bɛ UNFPA fɛnɛ o mun ye an dɛmɛ ka nin baara kɛ parce que pour que an ka se nin na UNFPA de y'an dɛmɛ ka baara in bɛɛ kɛ donc an ka foli bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ UNFPA ye. Attention, attention, attention. Nous vous informons que nous sommes en rediffusion, de cette émission. Abnou Meka Djemou Kamil Lame 600, Ameka Segi Akande, Nankoma rediffusion. Aniche Akalamelula. Radio Bamako 24. Ningu Taliga Futuri Ukano ya Fotomina, Anga Jamana, Yarabi ala ka basigi, Banamina Kumabesena, Kasaka Anga Jamana Nika Keleka Banga Jamana Sena, Namburai. Kulu mumbe inulu wele ko ajete o tedore de kaseka jitemina ukeka seka rubale reka jamana kanyeta ku kaseka olu sabati olu ya ireka fo kwanga jamana bilama kanga seka kalata ukeka kalata munumbe ni nambarat na ka kona na fieu nulu kanga keka do ka fo bololo sanfera la olu biseka kali mauka telefonu ni ya soro bula tegera nu ye ya sako bale eleke o bara ukanga ka tiko jimene la akulu nyema ni ya soro taleke Ahmed Sisugula ale ba nyefanye angalame a bɛ fɔ min ma ko vote électronique o ye ka bibi na n'i y'a jateminɛ telefɔni ni tablette fɛn minnu ye écran électronique ye ani ordinateur mɔgɔw ka se k'u to u ka so ka voter ka sɔrɔ u ma maga papier la u k'a kɛ ni telefɔni ye ou bien u k'a kɛ ni tablette ni ordinateur ye bon olu fɛn minnu bɛ bila Enka yasa o baara ka se ka kɛ a bɛ fɔ de ma ko vote électronique fɛn tɛ jamana tɔw bɛ min kɛ ko an tɛ se ka min kɛ a bɛ kalan kelen de don dɔnniya ye kelen de bon a dɔnniya bɛ maliyɛnw na a hakilina b'an na a fɛɛrɛ b'an kun mais na pour yasa an ka kɛ fɛn damadɔ bɛ yen fo bɛn ka ko kan maliyɛnw ka bɛn a kan ka da ɲɔgɔn na fɔlɔ parce que vote électronique faut que mɔgɔw ka da la ko fɛn min don ale jɛlen don ka tɛmɛ n'an ka an bɛ vote kɛ ni cogoya min ye bi ale ni namara kɛra la ni spécialiste nana namara kɛra yɔrɔ min na a bɛ ye mais min bɛ taa papier caman cɛ ka bila urne kɔnɔ mɔgɔ ɲɛ t'a la maa si tɛ se k'o namara ninnu labɔ k'o jira bon vote électronique bi kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a se b'an ye a hakilina b'an na a fɛɛrɛ b'an na ni jamana ɲɛmɔgɔw sɔnn'a ma ani politiki mɔgɔw ani jamanadenw yɛrɛ fɛnɛ n'u bɛn'a ma an bɛ se ka an labɛn wa vote nata ka se ka kɛ jɛlenya na yaasa maliyɛnw ka se k'u ka ɲɛmɔgɔw ta ni jama caman ye mɔgɔ caman ka se ka vote sabula bibi na vote ka wuli k'i sen ta ka bɔ i kɔnɔ kɔrɔ k'i bɛ taa bureau de vote la k'i bɛ taa vote kɛ o tɛ ko nɔgɔ ye an ka jamana kɔnɔ bi ka d'a kan jamana yɛrɛ fan caman bɛ yen maa tɛ se ka
bɔ yɔrɔ minnu na maaw bɛ siran ka da jihadi maaw minnu b'an kan ani ka da bana jugu min fana nalen don donc vote électronique kɔni na ala sera ka nɔgɔya an ye an ka bɛn a kan ka kɛ a bɛ kɛ kɔni sababu ye an ka ɲɛmɔgɔ bɛ k'an ka ɲɛmɔgɔ ye an tɛ jamana mana jɛ ka min ta o de bɛ sigi Mali kunna a musaka tɛ fɛn ye ko jamana an tɛ se min kɔrɔ koyi n b'o de fɔ toujours mɔgɔ donni tɛ i sigi kun i tɛ se min kɔrɔ an yɛrɛ mɔgɔ i yɛrɛ donni o tɛ girinya ma bi n'an jɛra n'a ye k'an bɛ vote in kɛ a tɛ se hali maa k'an dɛmɛ parce que fɛn mun don bibi na n'i y'a jateminɛ téléphone bɛ maa caman bolo n'i y'a jateminɛ fɛnɛ tablette bɛ maa caman bolo bon yɔrɔ minnu na connexion tɛ yen internet tɛ yen fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ yaasa o ka se ka se o yɔrɔ ninnu fɛnɛ ma yaasa olu ka se ka don système in kɔnɔ fɛn min don ne bolo Mali ka kan ka se ka kɛ a yɛrɛ ye nka dɛmɛbagaw fɛnɛ b'an na teriw b'an na ni an bɛnna kan a musaka ko tɛ kɛ fɛn basima ye yaasa ka da kan bibi na bɛɛ bɛ jɛlenya ni transparency de nɔfɛ yaasa mɔgɔw ka se ka ɲɛmɔgɔw ka ta jamanadenw bɛ min fɛ donc n'o o baara nana wallahi maliyɛn wɛrɛ bɛ se ka kɛ. ni matale ka Amadu Sisoko la u y'a fɔ cogo min na kuma kɔrɔmara tɛ dɔ wɛrɛ ye kunkolo k'a ma da donita dama kama sango ɲini fɛn bɛ se ka sɔrɔ fɛn cogo min na ko hakili jagabɔ de bɛ se k'o s'a ma ala kɛ hakili la ne ka sabati n'an bɔra ye an b'a k'a fɔ bi diɲɛlatigɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin ko bɔgɔ kɛnɛ don o b'a yira k'a fɔ k'a lamɔni o ka kan ka kɛ lamɔ cogo ɲuman na kalanyɔrɔba dɔ denmisɛnnin mara denmarayɔrɔ kura dɔ o da yɛlɛla i ka dɔn k'a fɔ yirimajɔ CSCA terrain o kɛrɛfɛ coyi n'a bɛ wele ko n'i y'a sɔrɔ a bɛ wele ko jardin d'enfant ani crèche fɔ cogo la denbilayɔrɔ a fila bɛɛ lajɛlen bɛ yɔrɔba kelen na denmisɛnninw ka se k'u mara hali n'i y'a sɔrɔ kalandenw tɛ ka taa u bila ye n'i ta kuma sera i na kumakan'u minɛ o denmarayɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ ani kalanso min n'o ye denmisɛnninnakaw ta ye n'a bɛ wele ko layidu an munumunu ka taa ɲɛda kɛnɛ kan min ye ka dɔn k'a fɔ monitrice min bɛ yen n'u y'a sɔrɔ u bɛ denmisɛnninw ka baara yɛrɛ kunna an n'ale baro kɛ Fatumata Watara an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Fatumata Watara ne bɛ monitriciya kɛ Yirimajɔ yan nɔ an ka baara bɛnnen don denmisɛnnin minnu bɛ k'a daminɛ san 2 san 3 an b'olu bɛɛ kɔlɔsi yan nɔ même hali denyɛrɛninw b'a la minnu baw bɛ taa baarayɔrɔ la n'u occupélen don u bɛ se ka na n'u ka denw ye an b'u garder an b'u minɛ k'u bila yan nɔ u ka nɔnɔ bɛ k'u kun u ka couche bɛ k'u kun u bɛ jouer kɛ donc n'u tilala jouer la an b'u lasunɔgɔ ka dumuni d'u ma u bɛ da. denw bɛna bila waati jumɛn kɔnɔ ani u bɛna nɔfɛ waati jumɛn kɔnɔ. de 7h à 17h o kɔni ye crèche mais an ka jardin kɔni b'a daminɛ 7h à 11h30 jardin bɛ descendre k'o la. aw denmisɛnnin hakɛ joli ɲɔgɔn mara ya tile kɔnɔ. an bɛ wagati min na sisan kɔni comme coronavirus bɔlen don minnu parents ka yɔrɔ ka jan olu bɛ n'u denw bila an bolo olu kɔni b'an kɔrɔ yan nɔ an bɛ 7 la sisan. a ka yɔrɔ bonya a bɛ se ka den joli hakɛ ta misaliya la. a bɛ se ka den 15 ta parce que a marayɔrɔ b'an bolo et puis a jouer b'an bolo a dayɔrɔ b'an bolo donc alhamdulilayi n'o b'i bolo ka ban donc i lafiyalen don. ni denmisɛnninw nana aw fɛ yan nɔ aw bɛ se ka mun kɛ fo ka na se u masaw nani ma u nɔfɛ. o belebeleba ye télé o dessin animé du 7h jusqu'à 18h même parce que yɔrɔ dɔw ka yɔrɔ ka jan yan'u bɛ s'an ma o b'a sɔrɔ 18h sera an bɛ taa JB kɛ sira la télé b'an bolo jeux b'an bolo an b'u nɛgɛ cogo sugu bɛɛ kɔnɔ an b'u bamu n'a kɔni fɔra ko denmara kɔni a bɛɛ b'a la i b'a tɔbɔtɔ komi i yɛrɛ ta. somɔgɔw bɛ na ni balo ye ou bien balo bɛ sɔrɔ aw yɛrɛ de fɛ ka d'u ma. somɔgɔw bɛ na n'u ka balo ye parce que i yɛrɛ b'a dɔn den bɛ se ka dumuni min dun donc i b'a bila i den kunna a bɛ na an kɔni ta y'a la an b'a d'u ma k'u tɔbɔtɔ fo k'a fɔ k'u somɔgɔw nana o y'anw ta ye. ni ma deli kɛ Fatumata Watara la o kɔfɛ a sababu ɲuman o ye Kulubalilakaw furumuso ye Aminata Samake an ɲininkali tali ka ɲɛ sale yɛrɛ ma ye kumakan min fɔ o filɛ. ne tɔgɔ ye madame Kulibali Aminata Samake an bɛ Musabugu yan jardin d'enfant crèche an y'o de dayɛlɛ ani CSCA terrain man jan an bɛ denmisɛnninw garder jardin d'enfant fana bɛ yen an bɛ denmisɛnninw ta kalo 4 ka se san 6 ma garderie la jardin d'enfant an bɛ denmisɛnninw ta san 2 ka se san 6 ma jardin d'enfant na. hakilila jumɛn ye bila ka nin dayɛlɛ yan. hakilila mun ye ne bila ka nin dayɛlɛ ne yɛrɛ y'a ye an muso baarakɛlaw filɛ nin ye an b'an denw to so i b'a sɔrɔ mɔgɔ ɲɛnama t'an kɔ a bɛ to baarakɛlaw dɔrɔn de bolo et puis an bɛna sɔrɔ u ɲɛma nɔgɔsilen u ye fɛn kirikara sugu bɛɛ dun donc ne yɛrɛ ko n ko denmisɛnnin ko don an ka garderie dayɛlɛ pour que k'a kɛ pour que bɛɛ bɛ se ka i den bila a la cogo min na i ka taa i ka baarayɔrɔ la i hakili sigilen i k'a segin ka n'a sɔrɔ i hakili sigilen o hamina de ye ne bila k'a dayɛlɛ o bɛna bila sɔgɔma 7h u bɛna nɔfɛ 17h monitricew bɛ kɛ u kɔrɔ fɔ aw ka na. minɛn minnu fila kɔnɔ ninnu ye minɛn sugu jumɛn ye. aw ɲɛ bɛ minɛn mun na kɛnɛmala la olu ye balansoire ani potogan
olu kɛlen no cɛncɛn kan denmisɛnninw bɛ kulonkɛ lu la et puis u bɛ kulonkɛ fana kɛ cɛncɛn na télé bɛ kɔnɔna na ni tile kalayala sisan u bɛ taa télé filɛ jeu fana bɛ ni min ka di min u b'o kɛ kulonkɛ fɛnw tonnen do u bɛ kulonkɛ ko fana na. nin baara in daminɛ ni sisan cɛ a bɛ ka nɔ bɔ wa. a bɛ k'a nɔ bɔ ala yɛrɛ barika la n partenaire dɔw bɛ yen n'o copec mɔgɔw ye olu ka denmisɛnninw bɛ na et puis OM mɔgɔw n'u nan'u ka mɔgɔw bila olu ka denmisɛnninw fana bɛ n'an fɛ yan et puis denmisɛnninw bɛ bɔ yɔliyɔli ni tilekɔrɔ yaala la quoi des fois que n'u nana yan monitrices b'u kɔrɔ u b'u kalan et puis u b'u dege tubabukan fɔ la u bɛ bɔ fɛn caman kalan ma et puis u b'u éduquer ka ɲa ne bɛ mun fɔ mɔgɔw ye a kana denmisɛnninw to so tuguni u ka to yɔliyɔli la baarakɛlaw k'u sago k'u la ou bien u ka to tile kɔrɔ kuma bɛɛ yɛrɛ moto bɛ dɔw tan u bɛ tilekɔrɔla la minɛbaga t'u la aw kana wari lajɛ a ye denmisɛnninw minɛ aw ka n'u bila garderi la ne kɔni b'a ɲini muso o muso tɛ tile so bɛɛ k'i den bila garderi la u b'u bɔ éducation jugu min bɛ u bɛ kisi o ma et puis u bɛ kisi bana kirikara ninnu ma parce que u bɛ kɛ sokɔnɔna na mɔgɔw b'u kɔlɔsi et puis u bɛ éduquer ka ɲa an bɛ se ka denmisɛnnin 20 fo ka se denmisɛnnin 30 an bɛ se k'olu ta garderi la sinon jardin yɛrɛ à peu près an bɛ se ka jardin ta fɔ mɔgɔ 50 ne bɛ mun fɔ denbatigiw ye a ye denmisɛnninw kɔni a k'u bɔ kɛnɛma yaala la furu la o de bɛ denmisɛnninw tiɲɛ. ni n bɛ tali kɛ Aminata Samake la a y'a fɔ cogo min na nin yɔrɔ in ka se ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ layidu i ka dɔn u y'a tɔgɔ da layidu de la ka se ka wulikajɔ kɛ bunadamadenw denmisɛnnakaw bɛ se ka tɔgɔtɔ cogo min na o y'a kunba de yarabi ala denmisɛnninw u bɛ tɔgɔtɔ cogo o cogo la yɛrɛ hakilila min talen b'u fɛ ala k'o hakili ani k'a sabati n'an bɔra yen an balana k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na bi a fɔra cogo min na ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'e bolo bi jamana kɔkan na. an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa États-Unis jamana kan kunnafoni bɔra ka bi an bɛ min wele ko congrès américain ko o tun bɛ sɛnɛ waati min na fɛn min ye Amérique jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Donald Trump ye Donald Trump kanubaw n'a lafasabaw k'olu ye wulikajɔ kɛ waati min na ni congrès bɛ ka kɛ ka se ka taa don congrès kɛyɔrɔ na a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni k'a barika bonya kosɛbɛ ko fɛn min ye mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna kɔni ko olu kɔni bɔnnen olu ni na ko wa ko maa 52 ɲɔgɔn na ko lakanabaaw wulikajɔ ka se ka olu kɔni minɛ k'olu dɔ bɛrɛ la ko an bɛ don min na ko bi ko sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na kun min kɔni y'a to ni maa ninnu ye nin wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin wasadenw ma k'u to u ka baara kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko congrès kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa Joe Biden ale ka sebaaya ka se ka halisa ko o sɛbɛntiya kosɛbɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Madagascar jamana kan kunnafoni y'a k'a fɔ jɔ furancɛ kɔnɔna la ko Madagascar jamana kɔni olu ye welewele kɔni da k'a yira k'a fɔ ko maa dɔw kɔni bɛ ka olu ka sanu kɔni ka o kɔni suɲɛ ko ka bɔ n'o ye n'an b'a fɔ ko exportation a yirala k'a fɔ ko siganama dɔ kɔni ko olu kɔni nana Afrique du Sud jamana ka maa 3 ɲɔgɔn na k'a yira k'a fɔ fɛn min sanu kilo 74 kɔni o kɔni sɔrɔlu bolo ko kama o kɔni kɛra sa Madagascar jamana olu ye welewele da k'a yira k'a fɔ ko olu b'a fɛ Afrique du Sud ka se ka nin maa kofɔlen n'u ka olu kɔni bila u ka bolo kan walasa u ka se ka bila sariya ka bolo kan n'an bɔra yen an bɛ taa Camerounkaw fɛ yen a yirala k'a fɔ an bɛ wele ko convoi Cameroun marabolo min n'an wele ko Momo ale préfet n'o o ye ale marabolo ɲɛmaa ye ko ale ka convoi dɔw olu kuma yɔrɔlataga dɔw la a yira k'a fɔ ko olu kɔni taara bila maajugu kɔni ka jan kɔnɔna na waati min na u bɛnna jan kɔnɔna sa ko fɛn min ye maa 5 ɲɔgɔnna kɔni ko olu kɔni ni kɛnɛ karawara ko maa 3 ɲɔgɔnna fana k'olu kɔni sebakɔrɔ banana comme don min na ko bi ko olu kɔni taara ka taa lapitaliso la walasa ka furakɛli ka se ka kɛ o la joona ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli kɔni ko o baara kɔni daminɛ na ni maajugu ninnu bɔra fan minnu fɛ o min ye kun min y'u bila ka nin baara in kɛ ko wulikajɔ kɔni bɛ kɛ walasa ka olu ko kɔni ɲɛdɔn n'an bɔra yan RDC jamana an b'a ladɔnna k'a fɔ fɛn min ye Chine ministre min n'ale ɲɛsin bɛ Chine jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabolo ma ko ale kɔni bɛ taama min n'o y'ale se RDC jamana kan n'o ye Kinshasa ye a yirala k'a fɔ ko ni maa kɔfɛlen ale ni RDC jamanakuntigi k'u kɔni ye ɲɔgɔn ye ko wa ko u ka ɲɔgɔn ye kɔni ko a kɛra hakilila fɔlifɔli caman kɔni kɔnɔna la ko hakilila fɔlifɔli min kɔni n'u y'a kɛ ko a kɔni bolila Chine jamana ale ni RDC jamana olu cɛ jɛɲɔgɔnya baara min an teresa baara min ɲɔgɔn cɛ walasa dɔ bɛ se ka fara u kan cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn min sɔrɔ sira ye ko a yirala k'a fɔ u ye bolonɔnabila dɔ ka sɛbɛnfura la n'an b'a wele ko contrat n'an bɔra yen an bɛ taa Wuranakaw fɛ yen Wurana marabagaw olu ye wulikajɔ kɛ nin tuwafurancɛ kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ fɛn min coronavirus bana kɔni ko halisa ko a bɛ ka dɔ bɛ ka fara ka Wurana jamana na ko de kama sɔn ko fɛn min ye u ye mesure minnu ta n'o ye u ye bɛnkan minnu ta k'u bɛna dɔ fara halisa o bɛnkan ninnu kan n'o dɔ ye sa an bɛ min
wele ko couvre-feu k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 5 ma sɔgɔmada fɛ ko u bɛna u mɔnɔbɔ walasa dɔgɔkun 2 walima fo ka taa se kalo 1 ɲɔgɔn ma ka se o baara kɔni o ka se ka sira sɔrɔ Uganda marabaga k'u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye maa minnu ye dugutaw kɛ ka bɔ marabolo dɔ la ka taa marabolo dɔ la k'u bɛna fɛɛrɛ dabalo bɛɛ lajɛlen kɛ olu ka se ka jɔ nin waati na walima ka nɔgɔya an karamɔgɔ an ye min sɔrɔ ko kan kunnafoni la o la kumaba dɔ ye bi juma dɔ ye na Mohamed Samake i y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn basigi bi ala k'o sabati jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an ka jamana ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛɛ foni ka bɛɛ waleɲuman dɔn bi kunnafoni dira ma k'an to Masina marabolo kɔnɔna na bi ka sanga ni ɲɛmaayaso ka wulikajɔ ye an y'a fɔ an bɛ dugukolo yɔrɔ yɔrɔ bi ka sanga n'u ka wulikajɔ a bɛ ka kɛ bi k'an to Masina marabolo kɔnɔna na ka kunnafoni kuncɛ ni min ye kunungo an bɛnkɛ n'i y'a sɔrɔ an y'a fɔ a ye cogo min na Bakari Togo la Kokiri Masina marabolo ka dugu bɛ wele ko Dar Salamu o dugutigi tun don Bakari Togo la an balana k'a fɔ masa Mani y'ale wele a kɛra kunu sufɛ ne ka dugujɛ kunu na janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo selifana seliw kɔfɛ e ka dɔn badabada ala ko nɔgɔya yarabi a y'an ko a kiti min ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma ala ko nɔgɔya k'aw bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu y'an sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ani minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ yira a baaraw ju la k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn nin de bɛ dansigi kunnafoni la bi min lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdoulaye Kulubali